jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a la dɔnniya k'a fɔ ko nin ye aw ka émission mandi kɛnɛ sigili n'o ye Mifa Chez Inisare. Mifa Chez Inisare ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso ani aw balimamuso Labati Dunbiya fɛ an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baarala an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an wulila ka se an ka belebele dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dogolen ye Mali fantan naani si la bilen ale ye cɛlaka ye nka ale bɛ comédie kɔnɔna na ale de tɔgɔ Yɔrɔ Junior. Aya yɛlɛ tɛna kɛ anw sinigɛla ye bi dɛ Yɔrɔ ye mɔgɔ min ye an bɛna s'a yɛrɛ ma a bɛ n'o ɲɛfɔ an ɲɛna an b'a fɔ ko Yɔrɔ i ni ɲankuma. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kɔri baasi t'i la? Alhamdulillah. O diyara an ye kosɛbɛ. Yɔrɔ bi Mifa production ale ni Ondu TV ka bolo di ɲɔgɔn ma canal kɔnɔna na an wulila ka se yan ani i bɛna jɛ ka masala kunkurunin kɛ yala o tɛna kɛ basi kɔni ye. Baasi t'a la. D'accord. An b'a fɔ o la ko Yɔrɔ yɛrɛ ye jɔn ye. Yɔrɔ i bɔra dugu jumɛn na i sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na i ko bi yala muso bɛ Yɔrɔ bolo wa? Yɔrɔ y'a daminɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ne tɔgɔ yɛrɛ ye Sori Danbele alias Yɔrɔ Junior. Yɔrɔ Junior o ye ɲɔgɔlɔnbɔ tɔgɔ ye voilà n ka base ye filaw ye kosɛbɛ sabula ne ba ye fila de. D'accord. Yɔrɔ bɔra dugu jumɛn na? Yɔrɔ sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na i ko bi yala Yɔrɔ i furulen don wa? Yɔrɔ n y'a f'i ye n k'i ka muso ko kuma in dabila n m'a f'i ye donc ne bɔra dugu min na an ye Segukaw ye voilà an mɔkɛw bɔra Segu voilà sinon ko bɛ yen dɛ parce que n'a fɔra ko fila man ka sigi yɔrɔ kelen n'an ye bugu turu yen fɛ an b'a bɔgɔti an bɛ taa an sigi yɔrɔ wɛrɛ o de kama mɔgɔ man ka fila ɲininka k'i bɛ bɔ dugu min na parce que fila ka dugu ka ca an bɔra Masina an taara an sigi Jafarabe ka bɔ Jafarabe ka taa Masina ka bɔ Masina ka taa Ɲoro olu ka ca quoi Tanguma olu ka ca donc o de kama sigiyɔrɔ kelen tɛ fila la ne kɔni a kɔni a ma furu kɛ fɔlɔ mais dɔ n kɛlen don ka n terikɛ dɔ ci ka taa dɔ denmuso ɲini o jaabi mana fɔlɔ n'o jaabi nana mariage bɛ kɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama. D'accord. Voilà. Nka i sigilen bɛ quartier jumɛn na an bɛ don min na i ko bi? Bon nin quartier in na parce que i b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na an tɛ siyɔrɔ kelen t'anw na voilà siyɔrɔ kelen t'a la voilà an kɔni an ka musokɔrɔba sigilen bɛ Moribabugu la n'o y'an ka duba ye voilà donc ne yɛrɛ siyɔrɔ tɛ fɔ mɔgɔ ye. N'aw bɛna taa i ɲini yan? Aw bɛna taa ne ɲini e m'a ye sisan artistes bɛ n'u ye so jɔ dɔrɔn u bɛ a fɔ ko nin y'an ka so ye nin yɔrɔ la ne kɔni bon ni min kɔni sera ka n wele ka so kelen di yan o ka di n ye n bɛ Ala fo k'a barikada n b'o tigi fo k'a barikada sinon k'a fɔ ko nin ye ne ka so ye ayi o tɛ yen o tɛ yen fɔlɔ. D'accord faamuyali sɔrɔla o la mais i ko k'i tɔgɔ Sori Danbele. Sori Danbele mais Yɔrɔ in yɛrɛ nana cogo di? Bon Yɔrɔ in nana cogo min na ni ye ne ni Yɔrɔ yɛrɛ ye i bɛna ye k'a fɔ ko sɔsɔli b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin mɔgɔw t'an dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na voilà donc ne tun bɛ dɔn de kɛ fɔlɔ bateau danse de kɛ n'o ye n ka fɛn fɔlɔ yɛrɛ art kɔnɔna na n nana t'o de la ka don comédie la bon n ye comédie sɔrɔ Petit Guy Madi sababu la donc o kɔnɔna na tuguni n y'a ye k'a fɔ n bɛ ka filaw de imiter mais dɔw mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ma ko Yɔrɔ donc n fana y'a kɛ Yɔrɔ Junior mais n y'a kɛ Yɔrɔ Junior n m'a fɔ a yɛrɛ kɔ n y'a wele k'a ɲɛfɔ a ye voilà ko ne ma an ka taa n'a ye o baara dɔrɔn de bɛ mɔ ne bɔ voilà nin yɔrɔ la n b'a yɛrɛ fo ka barikada. K'an yɛrɛ ka foli belebeleba b'a ye kosɛbɛ. D'accord faamuyali sɔrɔla o la komi i ko k'i ye comédie kanu Petit Guy Madi kama donc i donna comédie la ale de nɔfɛ ka kɛ comédien d'accord faamuyali sɔrɔla o la mais yala Yɔrɔ bɛ baara wɛrɛw kɛ ka fara comédie kan? Ouais n bɛ baara wɛrɛ kɛ an yɛrɛ sigilen bɛ yɔrɔ min na yan ye ne ka salon de coiffure de ye donc n bɛ n débrouiller yan don min na ni tournage t'an bolo ni spectacle t'an bolo n bɛ n débrouiller yan ka baaraw kɛ dɔɔnin dɔɔnin parce que mɔgɔw faut que k'a fɔ de mɔgɔ man ka da fɛn kelen ma quoi tuma dɔw la fɛn dɔ ka di tuma dɔw la fɛn dɔ man di voilà nin ye message ye ka ɲɛsin artiste bɛɛ ma faut que an ka bolo fila bɔ an yɛrɛ la ka se ka ko dɔ kɛ parce que min ninnu b'a da an ma
olu yɛrɛ bɛ ka kɛ vidéo maniw ye sisan donc voilà minnu b'a d'a ma olu bɛ ka kɛ vidéo maniw ye voilà donc o dɔrɔn de don quoi. D'accord, yɔrɔ faamuyali sɔrɔla la yala yɔrɔ ye kalanjanw kɛ i kalanna ka se yɔrɔ jan wa n ye dɔɔnin kɛ parce que ne yɛrɛ ka lamɔ cogoya kɔnɔna na ne nana ye j'ai collaboré avec des gens qui ont fait de l'école bon a ko ka ca ne yɛrɛ y'a jateminɛ ka taa don 6e année na direct awɔ ne ye 6e de kɛ direct ne kelen ka 6e kɛ dɔrɔn ne CP sɔrɔ ka continuer ka taa transit douane donc kɛ e tɛmɛna périmandé kan 2e année bilala 3e année bilala fo 6e a capacité kun bɛ n na quoi n kun bɛ livre kalan donc n taara 6e année kɛ ka CP sɔrɔ ka taa DEF kɛ ka taa transit douane kɛ ka na fura climatisation kɛ fo 3e année n bloquera tiɲɛ yɛrɛ la i ye dɔ kɛ yɔrɔ ye dɔ kɛ ok an b'a fɔ a ye halisa Mifa production jabaranin lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni aw ka émission man di de ye min ye Mifa chez Instar ye bi an bɛ jɔn de fɛ yen o de ye yɔrɔ junior ye donc ko yɛlɛ tɛna kɛ an si negela ye bi sisan yɔrɔ bɛ na an n'an kanubagaw la yɛlɛ dɔɔnin est ce que e bɛ ne bila yɛlɛ kɔrɔ e ye yɛlɛ wari di ne ma fɔlɔ a kan ka yɛlɛ wari di ne ma i y'a faamu bon comme bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fulaw ni numu c'est fɛn dɔw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kana gɛlɛya dɛ n'o ye sinankunya ye n'u sigilen b'i côté la bɔra ye tuguni bɔbɔw fɛnɛ imposé len don o ko la i b'a dɔn olu fɛnɛ u mana don ko la o ye direct ye u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni fanga ye don dɔ la n bɔtɔ Masina ani bɔkɛ dɔ donna an kun mobili kɔnɔ bɔkɛ in tɔgɔ de ye ko Banzani Tera Banzani y'i sigi chauffeur kɛ sigilen bɛ yɔrɔ min na chaise min bɛ yen Banzani y'i sigi yen nɔ donc ne sigilen bɛ paranti côté la sisan i b'a dɔn fɔlɔ car ninnu filɛ olu tun ye automatique de ye sisan ne fɔlɔ cariw tun ye manuel de ye mais sisan ta ninnu ye automatique ye bon comme a ɲɛ bɛ chauffeur kɛ la a ɲɛ b'a la depuis mobili wuli yɔrɔ la chauffeur kɛ kɔni a kɔni bolo bɛ levier la a bɛ ka to ka vitesse don a b'a kɛ tan ni fanga ye a b'a kɛ tan ni fanga ye cɛ Banzani m'o faamu Banzani kɔni dabali banna ale bɛ fɛ vraiment ale n'a ka bɔbɔya a bɛ fɛ ka cɛ in dɛmɛ a bɛ fɛ k'a dɛmɛ a b'a dɛmɛ cogo di donc a kɔni ɲɛ b'a la ni cɛ ye vitesse don ta a b'a kɛ tan n'a y'a don ta a b'a kɛ tan cɛ ale Banzani m'a faamu Banzani y'a to wagati min na u sera poste la cɛ jiginnen k'ale bɛ taa poste arranger dɔrɔn Banzani ye Ala minɛ k'i ɲu cɛ ka levier kɔrɔ dɔrɔn k'o bɔgɔti k'o da kɛrɛfɛ f'a b'i wɔsi ji jɛ ale il pense k'a ye service yɛrɛ de rendre quoi donc fo cɛ donnen cɛ nana sɔrɔ a ka levier bɔgɔtilen don a ko i ko jɔn de tura ale ka mobili ye levier la ko k'o bɔgɔti kɔni e ye dagayatɔ de ye kabini an bɔ depuis ne donna mobili kɔni n kɔni ɲɛ b'a la i bɛ ka a sama ka taa e fɛ i bɛ ka ne fana ko n ko n bɛna service rendre ma n ɲɛ b'a la i dɛsɛlen don k'a bɔgɔti n fana y'a bɔgɔti k'a di ma o t'a baara ye ne ko n ko non Banzani toi là e y'an ban ni ma dɛ yaya c'est comme ça i b'a dɔn Mali kɔnɔ yɛlɛ sɔrɔ man gɛlɛn ko yɛlɛ dɔw de bɛ olu bɛ yɛlɛ karama anw yɛrɛ de yɛlɛ ko ye tu sais le problème c'est quoi quand tu fais de l'humour humour k'i yɛrɛ de kan quoi ja i bɛ domaine min kɔnɔ i bɛ humour k'o de kan humour bɛɛ n'a kɛyɔrɔ fɛnɛ don mais n profite m'o fɔ caman bɛ yen k'a bɛ humour kɛ mais il faut vraiment k'i k'a dɔn k'a fɔ ni n taara nin yɔrɔ de la nin humour de kan ka di ye i tɛ se ka taa mɔgɔkɔrɔbaw cɛla k'i bɛ humour kɛ k'u ka nin bɔ a kɔnɔ o tɛ se ka kɛ bon jamana kɔnɔ walasa bɛn ni kelenya bɛ na il faut que i ka sinankunya toujours k'a lakunu de i y'a faamu voilà sinankunya bɛ lakunu de o bɛ se ka kɛ ni yɛlɛko ye mɔgɔ min tɛ bɔbɔ ye o bɛ yɛlɛ nin na min ye bɔbɔ ye o bɛ yɛlɛ nin na o b'a fɔ e ye fulakɛ kɔni e ye fɛɛrɛ y'aw ma tu vois ni dun ye ne la yɛlɛ kosɛbɛ ne bɛna ɲinɛ n ka question tɔw kan yan yaya donc komi numu fɛnɛ ka problème ni fulaw ta i b'a dɔn numu da de ka bon u mana wuli anw de y'i kɛ cɛ ye anw de y'a kɛ tan anw de y'a don ta bon problème bɛ yɔrɔ min na u ka waso fɛnɛ barika ka bon a ko ko fulakɛ ko ne ya fulakɛ nana ye fulakɛ i bɛnbakɛ de bɛ kuma na fulakɛ ko jati k'ale e a bɛ dumuni kɛ minɛn min kɔnɔ ko numu de b'a dilan fulakɛ ko jati ko daba nin i bɛ sɛnɛ kɛ n'a ye fulakɛ de numukɛ de b'a dilan fulakɛ ko jati k'ale ala ma taa tasuma ko anw numu ta don fulakɛ ko jati e ta ye nin bɛɛ ye sisan ala ye lajiya dɛ an kɔni anw ta ye nɔnɔ kɛnɛ anw ta ye misi anw ta ye saga wa komi anw ta ye nɔnɔ kɛnɛ ye e ta tasuma don
n'ala y'a kɛ n'an bɛɛ sara sisan bɛɛ bɛ t'i ta nɔfɛ i y'a faamu voilà donc fulakɛ bɛɛ tɛ taa ta nɔfɛ bɛɛ bɛ t'i ta nɔfɛ ayi fulakɛ ye keguya k'a la ko e kɔni e bɛ taa jahanama na ne a bɛ taa na arijinɛ na o y'o de ye quoi Jamaro an ka animatrice a ka fugulan binna Mifa production jabrani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a lɔdɔniya k'a fɔ halisa ko nin an ka émission mandi kɛnɛ de n'o ye Mifa chez Insare Mifa chez Insare ye jɛmukan ye an bɛ wuli an bɛ se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baarala an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an bɛ jɔn de fɛ yen o de ye Yɔrɔ ye n y'o de fɔ aw ɲɛna n ko yɛlɛ tɛna kɛ anw si negela ye bi Yɔrɔ an bɛ taa ɲɛfɛ halisa yala Yɔrɔ e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna spectacle jumɛn de ye Yɔrɔ labɔ kosɛbɛ kosɛbɛ spectacle ma ne labɔ dɛ ni baara de kɛ ka sɔrɔ ka spectacle ne de ye spectacle labɔ donc e baara jumɛn de kɛ e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'i ka fɛn jumɛn de bɛ yen min y'a to Yɔrɔ dɔnna yɛrɛ yɛrɛ ouais ni nana ne ye concept min ta n ye concept dɔ ta k'a kɛ fulakɛ ka damangoya ye donc Mali yɛrɛ kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ Sikasokaw bɔlen a la hali ne ka damangoya ni Sikasokaw ta tɛ kelen ye ne ka vidéo dɔ tun bɛ yen o vidéo ye n bɛ taa denni bɛ taa n sigilen sɔrɔ bitigida la ko fulakɛ ko yan ye bitigi ye ne b'a fɔ e kɔni b'a dɔn yan tɛ dɔgɔtɔrɔso kɔni a b'a fɔ ko sukaro bɛ yan ne b'a fɔ i bɛna mun kɛ sukaro la ko k'a bɛna sukaro k'a bɛna a fɛn fɛn de donc ne b'a fɔ k'i ka kuma nin k'a ma san sɔrɔ a b'a fɔ n'a ma san sɔrɔ i tɛ jurufilen dɔ la ne b'a fɔ n tɛ jurufilen k'a la n bɛ courant poto de k'a la an b'a di ɲɔgɔn ma ten genre ne an bɔra dɔ la an bɛ taa min na olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ de quoi i y'a faamu ka b'o la ni terikɛ dɔ bɛ yen nɔ kɔsani n'a kun ka ɲɛnɛ Total Telimani n ye dɛmɛ ɲini mɔgɔw ka se ka a furakɛ alhamdulilayi a nɔgɔyara n'o ka dɔ bɛ yen nɔ voilà n'o ka dɔ bɛ yen ne bɛ t'o sɔrɔ taxi kɔnɔ ne b'a ɲininka n'a bɛ taxi de kɔnɔ a b'a fɔ ayi k'ale bɛ corbillard de kɔnɔ donc ne b'a fɔ i tɛ corbillard kɔnɔ i bɛ kaburu de kɔnɔ donc ça veut dire que fɛn ninnu lielen de don ɲɔgɔn na quoi n'i bɔra corbillard kɔni i nana yɔrɔ o yɔrɔ kaburu bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ yen bon kaburu nana yɔrɔ o yɔrɔ mɛlɛkɛ de bɛ yen nin nɔ donc an bɛ na ni damangoya ye ten ne ka damangoya kun kɛra sababu ye ni ne bɛ jouer yɔrɔ la ne tɛ humour yɛrɛ kɛ bilen ne bɛ na ni mɔgɔw de u bɛ n ka vidéo suit an b'a fɔ ni n tilala u b'a ta ni n tilala u b'a ta avec le public tu vois donc o de kɛra sababu ye mɔgɔ caman caman ye ne dɔn parce que ne kun ka vidéo bɛ bila mɔgɔ min ka page kan o ye Afrique Warsare ye olu kun ye ne producteur ye donc ala sababu la olu sera ka fiɲɛ di yan n sera ka bɔ cogo min na donc o kɔfɛ n ye concert kɛ n ye n ka concert fɔlɔ kɛ en 2019 Bamako yan nɔ donc bɔlen kɔfɛ n taara Selenge a si ma ci quoi n bɔlen Selenge n taara Banamba ka taa Jago en même temps ka taga tɔgɔ kɔnɔ Barawuli voilà hali ni tile damadɔ na an kan ka taa Kɛɲɛba fɛnɛ an kɛlen ka yɔrɔw viser an bɛ taa concert kɛ an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka tasuma ɲaga d'accord faamuyali sɔrɔlo la Yɔrɔ baara o baara i bɛ taa ye k'a fɔ gɛlɛya b'a la wa nɔgɔya yɛrɛ fana b'a la Yɔrɔ bɛ se k'i da don a ye gɛlɛya min sɔrɔ a ka baara daminɛ ni sisan cɛ ka dɔɔni f'an ye ani ye nɔgɔya minnu sɔrɔ a kɔnɔna na bon baara kɔnɔ ne ma gɛlɛya sɔrɔ ka s'o ma parce que mɔgɔ ka gɛlɛya y'i yɛrɛ de ye o n'i taara i yɛrɛ bila fɛn kɔnɔ i tɛ se fɛn min na i bɛ gɛlɛya sɔrɔ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko n ye nin daminɛ ni nin cogoya de ye n bɛ taa n'a ye ten cogoya de la parce que ne ma pan voilà ne ma pan ne y'a suit a da fɛ dɛ jusqu'à ce que n nana n ye fɛnw n commencera ka fɛnw sɔrɔ a la n ye n welela n karamɔgɔkɛ ye n wele Seku Lasana ala ka nafa n'a barika ye ale ye mobili san ka di yan bon i bɛ se k'a fɔ k'i ye gɛlɛya sɔrɔ o la mɔgɔw b'i wele terrain ta Seyidu terrain ta ale bɛ Buwake ale ye fɛn san ka di yan ordinateur ni caméra san ka di yan olu n'a ɲɔgɔnna caman quoi sinon dɔw b'a la bi bon u ka ko kɛcogo de y'a to fɛnɛ n'a bɛ ka gɛlɛya u bolo parce que n bɛ yan bi n bɛ yan sini n bɛ yan bi n bɛ yan sini a bɛ gɛlɛya i bolo bon ne ma baara in gɛlɛya n yɛrɛ bolo mɔgɔw bɛ n dɔn mɔgɔw bɛ n tɔgɔ fɔ mɔgɔw tɛmɛtɔ bɛ n yira ɲɔgɔn na yan nin nɔ mais a ma n bali ka na n sigi n ka salon kɔnɔ ka n ka kun dilan fɛnɛ kɛ d'accord faamuyali sɔrɔla o bɛɛ la yala baara in kɔnɔna na
kɛlɛ t'i ni mɔgɔ cɛ ne yɛrɛ de ye kɛlɛtigɛla ye sinon ne kɛlɛ tɛ ne ni mɔgɔ cɛ parce que ne bɛ objectif dɔw de bɛ ne bolo o ye objectif jumɛn ye an ka bila an kunna k'a fɔ ko an ni bɛɛ de ye kelen ni ne y'a ye i bɛ k'i yɛrɛ fisa ni ne ye dɔrɔn ne b'i kɛlɛ donc o kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye n ma Ala ta de f'i ye wa n t'a f'i ye kɔfɛ genre yɛrɛ bonyaba man ɲi quoi an bɛ fɛn fɛn bɛ ka yɛrɛ bonya kɛ wari t'an si kun donc faniw de b'a da an ma o de ye ne ka kɛlɛ ye n'i ye ne bonya ne bɛ bonya mais min ka jugu ka ne ye min ye jama cɛla ne bɛ attaquer sinon k'a fɔ ko ne bɛ vidéo kɛ ko ni mɔgɔ ka nin kɛ tan ko nin de b'an ni ɲɔgɔn cɛ non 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 o tɛ yen o man ka kɛ yɛrɛ parce que bɛɛ n'i ka baara kɛcogo de don ne bɛ filaw ladege e bɛ bɔbɔw ladege nin bɛ miyankaw ladege nin bɛ fɛn ninnu ladege a ma nɔgɔn quoi c'est pas facile k'a fɔ toujours ni mɔgɔ ka kɛlɛ. ok yɔrɔ faamuyali sɔrɔla o bɛɛ la halisa an bɛ taa ɲɛfɛ k'an na yɛlɛ dɔɔni tuguni kɔni n ye fila kɛ ko k'i layɛlɛ an bɛ bi ta in ye yɛlɛko de koyi ne yɛrɛ kɔni ka fɛn na ne ka fɛn na n'i y'a daminɛ i da tɛ tugu i b'o y'o de ye i m'a faamu yɛlɛko ne ɲinɛna n ka yɛlɛko yɛrɛ kɔ so ne y'a f'i ye n ko i kana na kala bila ne tolilen na ma kala bila tolilen na an ka taa ba ye a tɔ man jan bilen depuis sɔrɔ i ye ne wele i jouera n na kelen dɔrɔn kɛ ni muso kɔni joué la kɔni o ko ka nɔgɔ an ka taa kelen kɛ an kɔni an tɛ muso fila ka muso ko barika man bon mais an bɛ furu kɛ fo 4 bon an delila ka taga fɛn na Jafara bɛ Jafara bɛ an taatɔ la an donna kari dɔ kɔnɔ kari in filɛ nin kari de tiɲɛna n'an ye sira la quoi donc kari tiɲɛnen n'an ye sira la bon a don ne donna ne gawalama n t'a dɔn n m'a kɛ cogo min na ne y'a kɛ i b'a fɔ foyi ni mɔgɔ mɔgɔ kumana ne ma dɔrɔn ne bɛ sin k'a fɔ ko ne y'a tɛ bamanankan mɛn walahi ja npogotigi dɔ bɛ ale ye ne kɔlɔsi a la a ko nin fulakɛ nin fura bɛ ne bolo ala y'a kɛ mobili nana tiɲɛ chauffeur kɛ ko bon an tɛ se ka taa ka bɔ yan bi an bɛ si yan bon mobili nin kɔnɔ mɔgɔw ni mɔgɔw ye collaboration passé bɛɛ sigilen bi u bɛ baro la ne kɔni kelen sigilen bɛ n kelen na komi ne a y'a fɔ muso nin ye ko n tɛ bamanankan muso nin nana a ka ni ɲɛsin ne ma dɔrɔn ko fulakɛ ko ɲaamɛ k'an ka minɛn ta an ka don n'a ye so kɔnɔ ne ko ne a tɛ bamanankan mɛn dɛ donc muso ko k'a ka ɲi ta su kolen muso ye ala minɛ ka tafe surumani siri a yɛrɛ la dɔrɔn ka tɛmɛ ne ɲɛ kɔrɔ k'a bɛ taa ɲɛgɛn na dɔrɔn a y'i jɔ ka munumunu ka ne lajɛ o y'a sɔrɔ ne kɛlen don ka ɲɛ bala muso nin na a ko he ala nin kɛra baara ye bi dɛ fulakɛ tɛ bamanankan mɛn sinon ne ni fulakɛ tun tɛ si su in na ne ko muso ma n ko n b'a mɛn koyi ni su kora n b'a mɛn dɔɔni dɔɔni n b'a mɛn walahi i y'a ye wa donc fila an ka ko bɛ ten de an bɛ kalabanciya diplôme de b'an bolo i y'a ye donc fila ye kalabanci de walahi ayiwa filaw tulo bɛ nin yɔrɔnin na dɛ i kɔlɔsi fɛn dɔ filɛ nin fɛn i poussé ta Mifa production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ye halisa k'aw ka émission man di de don min ye Mifa soso b'i kɔ la soso est-ce que nin tɛ cɛ ye nin ye soso cɛ ye dɛ d'accord yɔrɔ question t'a wari question t'a kɔnɔ o b'a kɔnɔ o diya bara o bara i bɛ taa ye k'a fɔ i bɛ dɔ ɲɛ dɔ fana b'i kɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli aw kɔ baara in na i bɛ se ka ladilikan jumɛn d'u ma n'u bɛ baara kɛ u k'a kɛ n'u t'a kɛ u k'a to yen don ni aw bɛ baara kɛ u k'a kɛ n'i t'a kɛ a to yen ladilikan ma an b'an sigi don o don ladilikan na i bɛ fɛn f'u ye bi sini u bɛ segin a kan tiɲɛ yɛrɛ la aw ka e k'a jateminɛ kɛ e bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ baara min na e bɛ se ka kulonkɛ k'o la n'a bɛ baara kɛ a y'a kɛ n'a t'a kɛ a y'a to yen wala o dɔrɔn de don wala donc n bɛ bɛɛ fo n bɛ an balimaw fo fɔlɔ yɔrɔ an bɔra olu de la dumuni jumɛn de ka di yɔrɔ ye tigadɛgɛna dumuni jumɛn man di yɔrɔ ye dumuni jumɛn man di yɔrɔ ye ne ya naji e t'o fɛ ne b'o dun fo n'i y'a kɛ ji ni sɔla kɔni ye ne ta dɔrɔn ni ne dimina dɔrɔn n bɛ naji tobi ani i b'a kɛ rendez-vous an ba ye o de ka ɲi so naji girima o bɛ furudimi de wuli ne la a rendez-vous ok mun de ka di yɔrɔ yɛrɛ ye ɲɛnamaya la min man di ye min ka di ani min man di ye o ye wale ɲuman dɔn de o ka ne wale ɲuman dɔn o dɔrɔn de ka di ne e m'a ye depuis ne sigira ne bɛ k'a fɔ min ye ne don baara in na
min nin kɛ ne ye ne b'o de fɔ mais ni ne fana y'a kɛ i kan k'a fɔ dɛ. Donc e ta bɛ fɔ de. Non i b'a fɔ de kana fɔ ne ye genre problème bɛ yɔrɔ min na a dɔn k'a fɔ ko karisa ye nin kɛ n ye a ma fɔ k'i ka yaala a tigi nɔfɛ e de ye nin kɛ ne ye e de ye nin kɛ ne ye mais dɔw bɛ bi i bɛ dɔ kalan fɛn dɔ la a tigila mɔgɔ bɛ tila ka bila i yɛrɛ contrôle la o tɛ kun mɔgɔ si fɛ bon u b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin kɛ olu b'a se ka u b'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛ yen ala ta ye tiɲɛ ye k'u tɛ se ka s'a tigila mɔgɔ la o ye fili juguba de ye u kan ka fɛ ne y'a kɛ dɔ ye dɔ fana b'a k'olu ye o olu fana b'a kɛ dɔ ye o de kama n ko a ne mo wale ɲuman dɔn de ka di ne quoi a dɔn fitiriwaleya wale ɲuman dɔn o ka di n ye fitiriwaleya o man di n ye. D'accord an ka émission bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma sisan an bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ lahalaya min na a nɔgɔyara halisa e bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ani dugawu min b'i bolo ka lase Mali ma. An bɛ ladilikan kɔni o tɛ yen parce que déjà problème bɛ yɔrɔ min na an bɛɛ maliyɛn de ye Mali bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ sira min kan ta ko an bɛ sira ɲɛnama de kan fɔlɔ donc sira ɲɛnama in n'u ma fasoden juguw ma juguya ta k'a kɛ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ sɛgɛrɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka pouvoir ye jumɛn ye a ka fanga ye jumɛn ye ale ka point lourd ye jumɛn ye o ye a ka silence ye a ka to silence kɔnɔna na parce que maliyɛn tɛ sɔn kuma ma n'i kumana maliyɛn fɛ dɔrɔn k'i b'i kɔnɔja maliyɛn b'i janfa o de y'ale ka point fort ye donc a k'i da de dɔrɔn a k'a pratiquer o de y'a ka fɛn parce que o de sira in b'a kɔrɔ ne b'a dɔn n'an mɛn'o kan jamana in bɛ jɔ problème bɛ yɔrɔ jumɛn a communication il faut que vraiment a ka base a ka ɲini dɔ k'a dɔn ko nin tigilamɔgɔ de kan ka nin kɛ nin tigilamɔgɔ de kan ka nin kɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ olu ka hakilina tɛ foyi ye ka jamana yuguba kɔ donc ni kuma yɔrɔ cayara dɔrɔn jamanaden tɔw bɛ kunnafoniya jugu modèle sugu dɔ la radio sow dɔw fɛ label n taara agence de communication dɔw fɛ min ninnu tɛ se ka jamanadenw bɔ fili kɔnɔna na f'u b'a bila fili kɔnɔna parce que olu ka laɲini tɛ jamana ka jɔ mais min ka laɲini fana jamana ka jɔ n'i y'u ye i b'u dɔn n'i y'u ka baara kɛcogo i b'u dɔn i y'a faamu nin taabolo kɔnɔna n'an tora ta jamana in bɛ jɔ Ala k'a jɔ ka to ka fitinɛ wuli fitinɛ kuma fɔ radio so sanfɛ mɔgɔw bɛ téléphone wuli les gens mal intentionnés u bɛ téléphone ci ka jamanaden wɛrɛ ne ka manamanakan fɛ yen walima ne k'e bila sira jugu kan a bɛ juguman de caya o mais ni b'i wele k'i ladi a bɛ ɲuman kɛbaga caya c'est ça donc ne kɔni ɲɛ b'a la cogo min na on est sur le bon chemin on est sur le bon chemin ne bɛ se ka dugawu jumɛn kɛ Mali Mali ala ka Mali suma dɔrɔn ala ka Mali suma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn n'i ma kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ i b'a dɔn k'a fɔ k'a laban ye min ye mais comment e nana mɔgɔw de bolo i bɛ taa mɔgɔw de bolo a jateminɛ e bɛ to yaala la sisan jamani don n ka mobili kɔnɔ don dɔ la viw e bɛ se ka fɛn dɔ bɛ sɔrɔ i ka mobili kɔnɔ i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ fo dɔ ka ɲɛ i ma k'i ta ka taa n'e dɔgɔtɔrɔso la e ko k'e kafalen don ou bien ko fɛn b'e bolo fɛn de b'i bolo foyi voilà faut que bɛɛ de ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn minɛ mais n'o fɔra dɔw b'u sigilen tɛ kana sɔn ni don min na n'i fɛnɛ y'i to i ka yadɛlɛya la ka bin bɛɛ ɲɛna i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko ala de ye masa ye o de ye réalité yɛrɛ de mɔgɔw t'o de faamu kan'i yɛrɛ fisaya mɔgɔ foyi ma i yɛrɛ damakɛ bɛɛ la mais ni n'a ta bɛɛ fɛnɛ dɔw fɛnɛ t'a faamu n'o ye an kanubagaw ye kanubagaw b'an sɔrɔ fɛn dɔ la c'est comme si e ni ne bɛ baara la appel tɛ ka don ani m'a ta a bɛ fɔ ko yɔrɔ tɛ appel ta o dɔw réalité bɛ yɛrɛ kɔrɔ ka sɔrɔ n bɛ baara min na n bɛ n ka numéro di télé la n m'a di fɛn bɛɛ la ne yɛrɛ y'a ta télé la voilà d'accord an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka Mali ɲɛ suma amina ya rabbi an bɛɛ ka nin lakale don dɔ la sijan ni kɛnɛya Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ bɛ se ka folikan jumɛn lase a kanubaw ma nin waati muso ɲuman dɔw bɛ ka tɛmɛ m'olu la muso ɲuman tɛmɛ n'a cɛ ni muso ɲuman bɛ tɛmɛ i b'a la ne y'a fɔ fila de folikan jumɛn b'i bolo ka se kanubagaw ma yɔrɔ ouais bon n bɛ n kanubaga bɛɛ fo n b'o de fɔ toujours n bɛ bɛɛ fo ka continuer k'an suit voilà ka continuer k'an suit n kanubaga bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ
an taala de langa do mɔgɔ gasila kuma ta an yɛrɛ ka jamana ma dɛ an donna min gasila u ka yafa ma an ta ye yɛlɛko ni fɛnw dɔrɔn ni sinon bɛɛ ŋaniya ye ŋaniya ye bɛɛ b'a dɔn min ye fɛnɛ quoi mais adamadenya tɛ taa ɲɔgɔn ladi fɛnɛ kɔ quoi mais an kɔni i b'a mɛn ne ka comité de la kɔnɔ min kɛ mais k'an sigi réseaux sociaux kan ka da juguyanin kɛ tɛ dɛ d'accord aya yɔrɔ an bɛ foli belebeleba lase i yɛrɛ ma i y'an ka wele jaabi a diyara an ye donc foli belebele i ta ye an b'a fɔ halisa Mifa Production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko nin ye aw ka émission mandi de ye min ye Mifa chez Instar ye Mifa chez Instar ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an tun bɛ jɔnni fɛ yen o de ye yɔrɔ ye an bɛ foli belebeleba lase an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma ka Mifa Production baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ko nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kɛnɛ na nga a kana ɲina fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne mandi la n'o ye Mifa Production ye ani j'aime baden a kana ɲina commentaire kɔ défaut minnu b'anw na aw de bɛ se k'o fɔ anw ɲɛna sinon mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a lakale ni aw tɛ